دو مني كان أفو كي سجلين تبرو كيرولا هم بفراتي أفنلا عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان يعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة من قبل أن يقوم. أكو عبد الله بن عمر جنغر مسات لك جنغبو فلابما أكو أكبجتي على كران نوفي صلى الله عليه وسلم سيور كلنا شيك يانا كولي نيك بجتي أكاك مولا ربي اغفر لي ديجي على يفاما واتوب علي إكاد مكتوب منه إنك أنت التواب الغفور إكادو إدي مسا من بتوب نوانا بتوب من جوين الغفور مسا من نابي يفا جمع يعني يدوي ربي اغفر لي واتوب علي إنك أنت التواب الغفور ربي اغفر لي واتوب علي إنك أنت التواب الغفور بنيه رواية دوي رواية وربي أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه دون وهي رواية دوي. كفارة المجلس ننسجرا برودالا أن يكما منفو كما من نيافو ni kuma nunun be se ka datugu ni yafa ye ina fo anana hadisala Abu Hurairah wa ghayruhu radiyallahu ta'ala anhu ni hadisai amma flala ka bo sahaba chama ma ko alaka chiden ko sallallahu alaihi wasallam man jalasa fi majlisin fakathura fihi laqtuhu فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذاك نو يدوي إلا كفر الله له ما كان في مجلسه ذلك. أكون يدوي نما ما يافو إسيرا سيورا مني كما لمولون شارالا ني يدوي ينفو سيورا يعني كولي كما لمولون فنفو جرمون فنفو كريلاي على بابا يافو ودوي مي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ونين دواوي عليك فو يندرون لك لك السنة صلى الله عليه وسلم ناكو سلجي تكبا أبافو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ويجري فلا أبفو باروكيرولا أبفو سلجي تارولا نلاك رسول الله صلى الله عليه وسلم ناكو يقرأ كلام فنه نات لا قرآن كلانا أتى صدق الله العظيم فده أبين دفع سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ما من سنتم بس صدق الله العظيم فو دمسنونا أنيم وقربولا نين دواوين دي كان الله كلام ولا كذا كان نين دي سنة. سبحانك اللهم وقرأ لي كنتي على السنية بيه إلي مسا منا بالدلي وبحمدك سنية بيه إتنو لندو أشهد أن لا إله إلا أنت بسيريا كفتشي بطماتي مني تشي كاكاني ألاتين أستغفرك ما ننفيك أنجرمو يكو يافايكو سترا وأتوب إليك من كسري كتا إما كبون جرمونا. نية دعاء فنك الدعاء لمن قال غفر الله لك نما كويما كو ألك يا فإما إكنا مفاتك لمواي ولك ما هرن يشيما إفنبي من يشاما هرن دون غفر الله لك وقرد يكو ألك يا فإما إفنبا فو ألك يا فا إفنما دون الدعاء لمن صنع إليك معروفا ni duawe ni mai nyuma yakiye ikanga duawo minfo o duawe jume jazakallahu khaira. Usama ibn Zayd radiyallahu ta'ala anhu الحديث بالتمامه أن النبي صلى الله عليه وسلم لك تشيدنكو من صنع إليه معروف
نما يبارا نما كإيه فقال لصاحبه جزاك الله خيرا يكو أتقل موما كسر نهره أكو فقد أبلغ في الثناء أتقل مو أي ولي من دوم بك مي فنتا كوفي اسكي نيه نفو أونغا نمان كلاوي نبوبو ها فيك دو چامان دو فرافين تيجي فاري كارو كاتيجي فاري اوكي انتانغ نيما چامان دي فاي ala ki sala ala ki dimbalo koy ala ka barka bi ka dula ala ka barka do shila ala ka here ki jian lahara ala ki ka du barka ala ki ka soroywa ibe do ke fayre ba fo ote ani ko jazakallah khaira ki ko kada ni fi wali de ya mo be ni bana bay me ko jazakallah khaira draba ka samra drabe tu bon afle ne ka do bere fi do te min ko fe od la kalan kay parce que ala kala sallallahu alaihi wasallam kuma fitini on de fo mais ni jazakallah khaira be jie do ni tanoli fen ni here fen ni abe ni mo jazakallah khaira ala ki sara ni here konte amay est-ce que konte donc ko ala ki sara ni here nasu bela jeleni bon ala kira dungo sallallahu alaihi wasallam nimma koyma ko jazakallahu khaira o koro mo ko ala ki sara ni here donc ni do yimba be datu anga nganyere dege nina bon comment anga mo fene be mindo ni ko jazakallahu khaira bo fene daka aki dimbolo laka barkat bi kadula laka here chamanki laka soro irwa iba ke fayre ka son ka fo ha parce que fana be de fana hadisa do e ko man sana ilaykum ma'rufan fakafi'uhu ay atigla mo aw fana ka sara parce que suna do be o suna inte an bolo ma chama kelen do kabla والسنة جمعة على كلا كندسون أبدا صلى الله عليه وسلم إكاد ما يكاي أكيبولو لسي أتوكي مو ني فنجي على كلا صلى الله عليه وسلم أفنى بفن دو دين أي حديث وكلا ني كوكاي أتسون كيبولو لسي أفنى بفن دو ديما كلا نسوجا منا adamaden fɛntigiya t'a la fɛntanya t'a la nin bɛɛ bɛ hɔn fɛ o ye nin bɛɛ natiri de i b'a sɔrɔ sisan miliyardɛri a kana sisan a ka miliyari ta sisan a k'a d'e ma o t'ale bolo koba ye mɛ a y'o miliyari min ta k'a d'e ma e fana ka se ka o miliyari in ta sisan i ka mɔnturu dɔ san a la ka taa d'a ma a bɛ kabakoya Mona parce que ni nature kan ɲumanya kɛ ka taga a ma i n'a fɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam tahabu aw ye cadeau kɛ ka ɲɔgɔn sɔn aw bɛ ɲɔgɔn kanu sinon e bɛ se ka mun kɛ milliardaire ye mɔgɔ min ka wari ka ca n'e ta e bɛ mun kɛ e bɛ se ka mun kɛ k'a bɛ wasa mais fɛn min don i n'a fɔ a bɛ fɔ tubabukan na que ce n'est pas la quantité qui compte, mais c'est le geste qui compte. Je suis drôle. Ni je suis que, il va soro au je suis au début na fanye. Mais il y a ni yorona amena farafincho bugodoni ameteme. Amena farafincho bugodoni ameteme. Muso kairola. N'i y'a ye sisan milliardaire mɔgɔ lankolon de b'a muso fila la nkalon don fɛn t'a bolo mais ni milliardaire tɛ kɛlɛ u tɛ conférence kɛ ɲɔgɔn ma ye a bɛ muso minɛ a la mun na han
bolo langolon be muso minɛ milliardaire la sebo ye a bɛ se a nɛgɛn na n'i ye mobili san k'a di muso ma ka du san k'a di muso ma n bɛna fɛn damadɔ de fɔ a ɲɛna muso bɛ minɛ n'olu dɔrɔn de muso tɛ minɛ ni wariba ye k'a fɔ fɛn ba b'i kun fɛn fitinin dɔrɔn i bɛ muso minɛ fɛn fitinin i bɛ muso minɛ muso mago bɛ fɛn damadɔ de la n'a y'o sɔrɔ fatɔ bolo a bɛ diya cɛ kɔ a bɛ taa nɔfɛ e bɛ se ka miliyari d'a ma ka so d'a ma ka fɛn bɛɛ d'a ma mais muso yɛrɛ ni naturellement a dulonlen don fɛn damadɔ de la o fɔlɔfɔlɔ o ye k'a yira muso la k'i b'a fɛ kelen filanan ka muso considérer k'a jate sabanan ka muso bonya o ye joli ye naaninan ka kɛ mɔgɔ ye affectif et câlin ayi donc muso n'a bɛ ninnu sɔrɔ cɛ o cɛ bolo hali ni dɔrɔmɛ kelen t'a kun a bɛ taa n'i ye mɔgɔ lankolon bɛ muso minɛ waritigi la siraw de don sinon a bɛ se ka mun k'a ye a tɛ se ka foyi k'a ye mais parce que muso ni bɛ dulon fɛn dɔ de la n'o bɛ yen nɔ n'i b'o yira muso la hali n'i ko k'a fa kantigɛ a b'a fa kantigɛ o tɛ nkalon ye dɛ mais an farafin cɛw ka muso nɛgɛ an muso la binw de don dɛ bugɔli k'a nɛgɛ an tɛ s'o la ka nɔgɔya muso bolo an tɛ s'o la bon o de b'a to ko caman bɛ gɛlɛya an bolo o de b'a to ko caman bɛ gɛlɛya an bolo komi nin tɛ darisu jɔyɔrɔ ye n'ala sɔnna ma ni an nana siɲɛ wɛrɛ ta la an bɛna tɛmɛ ni sira dɔw ye sira minnu inshallah ni faamuyali bɛ kɛ a la